Mau kabini tarata tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa fɔlɔ tɛmɛnen ko ni sanga 39 ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan dunanba de cunna an ka jamana kɔnɔ. Rusi jamana olu yɛrɛw ka ministre min ka baara ɲɛsilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ ma. An ko de ma ko Sergei Lavrov ko a cunna an ka pankolo jigi kɛnɛ kan. Pankolo jigi kɛnɛ min na tɔgɔ dalen bɛ an ka jamana tutigɛba président Modibo Keita ko risikaw yɛrɛw ka ministre des affaires étrangères nalen a kunbɛra ni Mali yɛrɛ tɔgɔla ministre min fana ka baara ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ ma. Abdoulaye Diop ninnu ye kuma falenw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. O kuma falen kɛra sabu ye ka dunanba in yɛrɛ ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana bɛ lahala min na malidenw yɛrɛw miiriya ye mun ye. O hukumu de kɔnɔ ko u ye kunnafoni baroba de kɛ kuluba ni an ka jamana minisiriso kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli kama ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale k'u ye kunnafonidilaw baro ɲɔgɔn ya ko Sergei Lavrov a ka nin tile fila taama in na k'a ye hali an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni donnatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta fana kuma ɲɔgɔn ya a bisimilali min kɛra u yɛrɛ fɛ an ka jamana kuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ la kuluba ko nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ de Rusi jamana ka ministre min ka baara ɲɛsilen don Rusi la yɛrɛ ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma o ka taama kɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ko nin taama in bɛ don hukumu min kɔnɔ jamana fila in bɛ bolodiɲɔgɔnma baara minnu na hali an ka furancɛ fanga ka laɲiniw an'u ka miiriyaw o bɛ se ka dangɛnɛmaya cogo min na an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ko de ma ko partenariat élargi ko nin kuma in de ɲɛfɔra hali Mali jamana ministre min ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ ma Abdoulaye Diop fɛ ko nakun min bɛ Sergei Lavrov la Mali kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko coopération bilatérale ani an ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛw ka koɲɛw o ɲɛnabɔli dɛmɛ ni magoɲɛ minnu bɛ se ka don olu ma Rusi jamana fɛ min fana n'an ko a ma ko coopération économique commerciale et culturelle a kɛra an ka jamana sɔrɔko ye o jagoko hali an ka seko ni dɔnko n'an ka taabolow olu bɛ se ka lakana cogo min na Rusi jamana se min b'u ye ko u kan ka wulikajɔ min kɛ Mali ye nin bɛɛ lajɛlen de dara Sergei Lavrov tulo kan a ka nin nali la Bamakɔ yan min ye hali politikimaw yɛrɛw ka kumaɲɔgɔnya walasa jamana ka se ka taa ɲɛ ka tali kɛ hali jamana fila in yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka hakilina n'u ka miiriyaw ni o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn ani basigi bɛ se ka don cogo min na Mali kɔnɔ wa Mali yɛrɛ ɲɛtaga o sabatili kumaw caman de fɔra nin kɛnɛ kan ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ taa Mali kunkanko kuma fɔ olu ka ɲɛmɔgɔ an ko de ma ko chef de la diplomatie malienne Abdoulaye Diop ye nin kuma dangɛnɛmaya ko Sergei Lavrov ka nin taama in Bamakɔ yan ko nin bɛ bolodiɲɔgɔnmaba de kofɔ Mali jamana ni Rusi jamana cɛ ko kuma caman tun fɔra duniyama fɛ dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ ko Rusi jamana ɲɛmɔgɔw ye kuma min fɔ k'u bɛna Mali kɔnɔ ko nin kuma in tun nkalon tigɛra duniya jamanaw caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu n'u ka wulikajɔ n'u ka dabali ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛkun ye ka Mali kɔniya i n'a fɔ Faransi jamana o Faransi jamana min ni Mali y'i bolo bɔ a bolo bi hali sɔrɔdasi kunda u ka sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛkulu min tun bɛ an ka jamana kɛlɛdagaw la an ko de ma ko opération Barkhane san 9 baara kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ jatew bɔra n'a ye k'a fɔ Faransikaw kɔni nali min kɛra ko malidenw tun bɛ ka bisigi min kɛ k'u makɔnɔ o ma bɔ a sira fɛ ko depuis Rusila jamana ye i bolo di Mali ma n'aw hakili b'a la malidenw pankolo caman de sanna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka golomasilen tabaw ka pankolo hali u ka pankolo min n'an ko a ma ko hélicoptère de combat ani lakanabagaw caman cira Rusi jamana fɛ ka na Mali kɔnɔ ko min ye o cidenw ye o ninnu burujara ninnu tɔgɔ tiɲɛna Faransi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko Rusikaw ka ciden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko ninnu tɛ foyi ye maa juguw kɔ k'u nakun de ka banbagaciw kɛlɛ tɔnɔmada kɛlɛ ni feere sɔrɔdasi kulu kɛrɛnkɛrɛnnenw de don min tɛ hali Rusi jamana kantigiw ka maa bilalen ye ka na Mali kɔnɔ Faransikaw yɛrɛw ye olu de wele ko société Wagner ko bɛ Mali kɔnɔ yan ko maa dɔw ye Sergei
Lavrov ka nali Mali kono Russie jamana ministre mi ni ale ka baara ɲɛsilen do Russie la ani dunya ma kunkanko kuma ma ko nin ye ko ye ko min ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka u banba ka da kan ko Russie jamana ko a bɛ jate bi dunya jamana fɔlɔw cɛla an ko min ma ko puissance mondiale sur la scène ko Russie la jamana bɛ kɛ i n'a fɔ dunya jamanabaw dɔ dunya gun kan dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ ŋaniya min bɛ Russie la jamana ɲɛmɔgɔ ani u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ hali Russie la jamanadenw ko kun foyi t'a la ka se ka bolodiɲɔgɔnma baara min ni a laɲinina Mali jamana kantigiw fɛ ka se k'o baara in sɔnsɔn walasa dannayaw ka bonya jigiw ka da ɲɔgɔn kan laɲiniw ka kɛ kelen ye wa hali mankanba min bɛ dunya kɔnɔ bi o mankan in n'a bɛ u ni Ukraine jamana cɛ u dɛmɛbagaw ka bɔ dunya jamanaw kɔnɔ ko Rusilakaw caman y'a jira k'a fɔ u ni Mali ye hakilina kelen ye hali ni a y'a sɔrɔ Mali kɔni m'a jira dunyama la k'a fɔ a bɛ Rusila dɛmɛ Ukraine kɛlɛli la ko o de senfɛ kunnafoni sɛbɛn min n'a ye lakali kɛ an ko de ma ko l'Infodrome a kunnafoni diba Samuel Kajo y'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ Sergei Lavrov ka nako sabanan de ye farafina gun ka kalo 6 tɛmɛnen ko ni maa minnu hakili b'a la juillet san 2022 Sergei Lavrov ko a tun taara jamana 4 na i n'a fɔ Egypte jamana Misira jamana Congo jamana Luganda jamana Ethiopie jamana ko a taara nin bɛɛ lajɛlen na a ka taama ka na anw fɛ Mali kɔnɔ ko nin bɛna kɛ kunnawoloba de ka ɲɛsin an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma malidenw ka kɛɲɛ ni Rusila jamana ministre min ka baara ɲɛsilen do Rusilakaw yɔrɔw ni dunya jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma an ko de ma ko Sergei Lavrov ko a nali min kɛra an ka jamana kɔnɔ Mali kantigiw ye a ka nali kɛ waati ye ka dantigɛli kɛ dantigɛli min y'a jira k'a fɔ dunya jamanaw ye ɲangi min bin jamana wɛrɛw kan ko olu kɔni tɛna jɛn n'a ye wa u ban n'a ma ko nin fɔra kunungo tarata an ka jamana ministre min ka baara ɲɛsilen do Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ani Sergei Lavrov ka kuma la nazarakan na u ko de ma ko le Mali est opposé à toute sanction internationale contre d'autres pays ko Mali ye kɛlɛba min kɛ n'aw hakili b'a la farafina tilebiyanfan jamanaw tun ye ɲangi min bin an kan n'a kɛra nindongo ɲangi ye n'a kɛra dansago ɲangi ye seyira walew kɔfɛ kabini janvier kalo tile 14 k'u ye gɛlɛyaba de bin Mali kan ko maliden mɔgɔ 4,000 ɲɔgɔn k'olu de bɔra n'aw hakili b'a la ko janvier kalo tile 14 san 2022 ko maliden mɔgɔ 4,000,000 de bɔra an ka jamana ɲɔgɔn kunbɛn bon min n'a bɛ tali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya la place de l'indépendance ko mɔgɔw bɔra ka caya denmisɛnw maakɔrɔw an balimamusow maliden bɛ fan o fan hali maliden minnu tun bɛ jamana kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen de tun ŋaniya kɛra kelen ye ka jira k'a fɔ taabolo min bɛ ka lamaga an ka jamana la ko a tɛ bɛn an ma bi a tɛ bɛn an ma sini u y'a fɔ a waati de malidenw y'a jira a waati de ko ɲangi min kɛra ko ɲangi ye ɲangi kolon de sanction illégale illégitime injuste ko sariya tɛ tɔɲɔni do wa hali hakɛ yɛrɛ tɛ ko min kɛra Mali la ko waati de sera Mali fana ka i kɔngɔn fa ni dunya jamanaw binna jamana wɛrɛw kan ka se ka o jamana wɛrɛw dɛmɛ ka da kan ko bingani min bɛ ka taa ka jamanaw sɛgɛrɛ tunya kuma tɛ sariya kuma tɛ an ka jamana ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ko min ye communauté internationale ye ko waati de sera u ka nin tɔɲɔni walew dabila dunya kɔnɔ ni jamana o jamana bɛ yen n'i tɛ don u sagona da fɛ u bɛ nkalonw da i la fɛɛrɛ juguw na tigɛ dabali juguw na bange walasa e ka se ka kɛ mɔgɔ mango ye walima jamana mango ye dunya gun kan ko o de senfɛ Mali jamana kantigiw kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ gwara da bingani wale fɛn o fɛn n'a bɔra dunya jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw yɔrɔ la ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma u kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛna fara tɔɲɔni kɛbaw kan ni a y'a sɔrɔ Mali jamana ɲɛmaaw hakilina ye fɛn ye o ye ɲɔgɔn faamu ni kanbɛn ni kumaɲɔgɔnyaw de ye walasa bɛn ka se ka don dunya kɔnɔ ko min ye nansara jamanaw ani lamɛrikɛn jamana ninnu ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ kulu dɔ de sigi kulu min n'a bɛ gɛlɛya ni tɔɲɔ lase jamanaw ma i n'a fɔ
u ye bɛnbɛnbɛn min kɛ Rusi jamana kama. Rusi jamana ani Ukraine jamana ye kari ɲɔgɔnyali min kɛ n'a kɛra sabu ye bi ma caman kɔni taɲana hali nin ɲɔgɔn foroki gɛlɛya min sera duniya sigibaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamanadenw yɛrɛw bɛɛ gɛlɛya in joona bi ko o taabolo min taara ka Rusila jamana kɛ jamana mango ye Mali kantigiw y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini ko Rusila jamana ko a kana siran hali a kunna si o tɛna cɛ ko hakilina min b'u la ka se ka Rusi jamana ka sɔrɔ yɛrɛ nagasi ko Rusilakaw k'a dɔn k'a fɔ o kuma ye miiriya kuma gansan de ko nanzara jamanaw ani jamana caman de bɛ dabali ni fɛɛrɛw tigɛla bi ka se ka Rusila jamana fasan ko hali min tɛ olu ye nin ye Mali jamana kantigiw kan ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ jamanaw bɛ kofɔ i n'a fɔ Corée du Nord Iran ani Cuba ninnu bɛɛ lajɛlen de ko don nka ko hakilina diba dɔw y'a jira k'a fɔ ninnu ka dabali ni fɛɛrɛw de banna foyi t'u fɛ kɛlɛtigɛw ani kɛlɛw da donni kɔ k'a sɔrɔ u yɛrɛw tɛ hali cɛŋanaw ye kɛlɛdaga la ko ninnu ka dabaliw kun foyi t'a la ka se ka nin jamana ninnu bali u ka hakɛw la hakɛ min b'a to u yɛrɛw miiriya n'u ka tabiyaw ka se ka daŋɛnɛmaya u ka se ka b'u yɛrɛ tɔgɔya la ka to olu bolo jɔnya juru la Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ko k'u bɛ Rusila jamana kɔ bi u b'a kɔ sini nin kibaruya in lasera Nouvelle Tribune kibaruya gansilaw de fɛ an balimaw nin hukumu kɔnɔna na aw caman bɛ nin ko in joona Sergei Lavrov ka nali Mali kɔnɔ nin nali kɛra kunnawoloba de Malidenw nisɔndiyara Malidenw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ Sergei Lavrov tun mana Mali kɔnɔ k'olu caman tun n'a siga la k'a fɔ Rusila jamana kantigiw bɛɛ Mali sɔrɔnali don nka ko Sergei Lavrov n'ale min kɛra an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ Rusila jamana kuma min bɔr'u da a kuma in n'a daŋɛnɛmaya a kuma in n'a waleya wa ko don nataw la barosigiba de bɛna sigi duniya kɔnɔ o barosigi min ka kɛɲɛ ni Sergei Lavrov yɛrɛ ka nali ye an ka jamana kɔnɔ barosigiba de labɛnna ani kunnafonidilaw cɛ n'an ko ma ko conférence de presse Sergei Lavrov yɛrɛ ɲininkalen a ye ɲɛfɔli kɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an k'o lamɛn wa n'o kɛra Malidenw aw na bɔ nin ko in dɔw joona Sergei Lavrov hali ni a y'a sɔrɔ ale kɔni bɛ dantigɛli kɛ Rusikan de la nka a ka kuma bayɛlɛmalikɛla an balimamuso dɔ ale y'a bayɛlɛma nanzarakan na anw bɛna bayɛlɛma aw ye bi an ka jamana todunkan na bɛn kuma do kibaru lamɛnbaw an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Rusila jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don Rusilakaw ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma o minisiri ye dantigɛli min kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kumakanw lamɛn aw bɛna bɔ ko ninnu dɔw joona tuma dɔ la aw yɛrɛw bɛna fɔ k'a fɔ nin tɛ anw kunnafonidilaw ka hakilina ye nin t'anw kumakan ye an k'a t'a yɛrɛ da dɛ. Monsieur Simi Keïta, oui, c'est vrai, c'est la première visite du ministre des Affaires étrangères russe au Mali. Awo, nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Rusila jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don Rusila yɛrɛ ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ ma o minisiri ka taama ka na Mali kɔnɔ nin cogo la. Oui, c'est un événement historique. Mais à mon avis, il est plus important de ne pas avoir des symboles, mais des actions concrètes pour hali ni a y'a sɔrɔ nin ko in bɛ kɛ ko ye ko min bɛ bila tariku la nka ne kɔni dalen don a la k'a fɔ nali min kɛlen filɛ nin ye ne fɛ walima Rusila jamana fɛ a kan ka kɛ taabolo de taabolo min n'a bɛna kɛ nafako ye ka ɲɛsin nin jamana fila bɛɛ lajɛlen ma. La justice dans les affaires internationales pour assurer le respect et les principes clés de la charte de l'ONU. Ko duniya jamanaw ka tɔnsoba a kan ka boli sira min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye sariya ani u yɛrɛw mana bɛn baara minnu kan o baara ka tɛmɛ a tɛmɛcogo fɛ a kana kɛ nindɔngɔ baara ye a kana kɛ nindɔngɔ wale ye. Et là-dessus, nous partageons les mêmes avis avec le Mali. Anw minnu ye Rusila jamana ɲɛmɔgɔw ye anw ni Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye koyi. Notamment dans le cadre du groupe des amis pour le soutien de la charte de l'ONU. maa minnu hakili n'a tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sariya gafew labato duniya tɔnsoba kɔnɔ o sariya gafew n'an ko ma ko la charte de l'ONU Mali jamana kantigiw b'o min laɲinina anw ni Mali bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye ka d'a kan ko kɔ mana bɔ min kan jɛgɛ kan ka du o de kan ni sariya kɔni taara fo sariya in ka bato nindɔngɔ walew o ka se ka bɔ duniya tɔnsoba ka baaraw la. C'est une position commune qui
fondée sur des dizaines d'années de la mission. Auni Mali jamana n'a bɛ maa min kɔnɔ k'a fɔ nin y'an siɲɛ fɔlɔ de ye ka bɛn ko kelen ma ayi a bɛ siɲɛ caman bɔ wa n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ anw ni Mali ka laɲiniw ni Mali ka hakilinaw cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw fɛn min nin ko in bɛ san 10 bɔ walasa aw ka se ka bɔ a kalama a fɔlen filɛ nin y'aw ye. De la coopération, de l'entraide et des sentiments et des sentiments de la décolonisation. Min ye jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o danganɛmayali n'o gɛngɛnni n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɔra jɔnya juru la u ye hakilina min ta u yɛrɛ ye u kan ka dɛmɛw de kan u kan ka lafasaw de kan wa u kan ka bonyaw de kan o baara in bɛ se ka kɛ togo o togo o ye anw hakilina ni anw miiriya ye anw Russie jamana ɲɛmɔgɔw. Et nos animaliens se souviennent bien de ces pages d'histoire de nos pays. Ils sont intéressés à ce que ces bases nous permettent de construire de nouvelles. Mali jamana ɲɛmɔgɔw hakili b'a la tigitigi k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya kuma min bɛ fɔ nin ko in bɛ judɔn waati min na kabini Modibo Keyita bɛ fanga la Mali ni Rusila jamana ye ginola kuma minnu fɔ u ye jigisigi ɲɔgɔnya baara minnu kɛ ko baara in halisa o hakilinaw ma taa dɛ o hakilinaw de bɛ yen maaw k'a dɔn k'a fɔ Rusila jamana ye Mali dɛmɛbaga de ye wa olu yɛrɛw fana bɛ Mali ka dɛmɛ ani Mali ka ŋaniya ɲumanya u b'a fɛ dɛ u b'a fɛ. De nombreux projets et c'est cela que visent nos présidents. Oui, ils ont une. Nga an bɛ don min na i ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ dunuya taabolow yɛlɛmara hakilina kuraw nana nka min ye bɛnkan ye ani baara kuraw yakubayali o kan ka kɛ dɛ ka da kan an ka jamanakuntigiw bɛɛ lajɛlen hakilina de y'o ye an ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka dabaliw tigɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ ɲɛtaga kura in ye bi ka da kan kow ka ca kosɛbɛ. Des contacts par téléphone. O de kɛra sabu ye Rusila jamanakuntigi Poutine k'a ye nɛgɛjuru sira de ta ka Mali jamanakuntigi wele o kumana koyi Assimi Goïta ani Poutine k'u kumana u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya wa a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ. Et alors, ils vont régler bien évidemment les questions dans le domaine de l'économie. Wa u ka kuma ɲɔgɔnya in k'u bɛnna fɛn min kan u bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ yɔrɔ la ka da kan ni sɔrɔ tɛ yen a ka ca Ala fɛ laɲini o laɲini bɛ yen n'o bɛ jamanaw la o laɲiniw tɛ se ka dankɛnɛmaya ko sɔrɔ yɔrɔ la u bɛna ɲɔgɔn dɛmɛ o la n'an ko ma ko économie. D'investissement, du commerce, de la. Wa hali sanni feerefɛnw ani jagow jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Rusila jamana a bɛ jago min kɛ Mali ma n'a bɛ san caman bɔ o bɛ se ka nɔgɔya cogo di Mali bolo Rusilakaw yɛrɛw bɛ fɛn min fɛ Mali kɔnɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu Assimi Goïta ni Poutine ye kuma ɲɔgɔnya min kɛ k'a bolila hali jago nasiraw kan. Politique extérieure, ce sont les questions qui sont prioritaires pour nos ministères. Wa min ye jamana fila yɛrɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ marakocogoya bɛɛ lajɛlen k'i ka miiriya da tabali kan an ka kuma kan ko ni a y'a sɔrɔ fɛn ye olu hakilina ye fɛn ka b'olu bolo bi ko k'olu ka bonya ko dɔ filɛ nin ye ko min n'a b'u ni ka kɛlɛ a baara in ka se ka kɛ n'an k'o ma ko politique extérieure. L'a dit Monsieur le Ministre, le président de transition a pris la décision de participer personnellement à la deuxième édition du sommet Russie-Afrique qui. Wa ko an bɛ don min na bi Mali furancɛ fanga waati la tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta ye k'a ye ŋaniya ta wa a sɔnna dɛ barosigi filanan ba min bɛna kɛ duniya kɔnɔ n'a bɛna kɛ Rusila jamana ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko Assimi Goïta ye layidu d'u ma ka fɔ a bɛna y'a kɛnɛ kan tare nin ye ko duman ye. Aura lieu à la fin du mois de juillet à Saint-Pétersbourg et nous serons bien évidemment très contents de voir Monsieur le Président à cet événement très important. Ko ni barosigi ba min bɛna labɛn juillet kalo fori waati n'a bɛna kɛ Saint-Pétersbourg k'olu nisɔndiyalen don wa olu nisɔndiyalen de bɛna an ka jamana ɲɛmɔgɔba a ye kɛnɛ kan Mali jamana ɲɛmɔgɔ ko don Assimi Goïta. Nous avons convenu de continuer d'élargir. An kɔni bɛn'a kan k'a fɔ an bɛna baaraw dankɛnɛmaya walasa Buguni ka se ka kɛ. De renforcer nos liens économiques et commerciaux. An ka sɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana a bɛ se ka dɛmɛ Rusila fɛ cogo min na a kɛra hali jago yɔrɔ ye a kɛra hali jamana maracogo ye ko Rusila jamana
bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ Mali ye ni Ala sɔnna ma u bɛna o baara kɛ an ye. Nos volumes d'échange augmentent. Les chiffres ne sont pas peut-être très impressionnantes, c'est notre appréciation mutuelle. Wa ko n'a ko k'a bɛ nin bɛɛ fɔ bɛnkan kɛra fɛn minnu ye k'a b'a jatedenw da k'ale ma da la k'a fɔ o bɛna kɛ hali ko gɔlɛn ye nka ko fɛn min ka bon bi kosɛbɛ o ye hakilina minnu bɛ yen bi n'o ye priorité ye o fɔli o de nafa ka bon. Mais nous pensons qu'il nous faut développer de tels domaines comme la prospection géologique, les ressources. Wa ne b'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɛtaga la a bɛ i n'a fɔ an ka bagan marayɔrɔw ani an ka dugu kɛnɛbaw latangali o ka se ka dankɛnɛmaya. Minéral, l'énergie. Ani ji ani courant fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka bɔ dugu jukɔrɔ ka se ka jamana lataaɲɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka taa ba la. Le transport, l'infrastructure, l'agriculture. A kɛra taa ni ka segin siraw ye o n'an ko ma ko transport ani sɛnɛ baganmara mɔni nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ koba de ye ko min n'an kan ka da nin kan walasa jamana ka se ka bɔ bolola ni nin sira ninnu ye. Et nous allons diriger les entrepreneurs de notre pays. An bɛna an ka jamana entrepreneurs bila baara la nin ye Rusilakaw ko ye dɛ k'u bɛna u ka jamana entrepreneurs bila baara la. Pour qu'ils puissent travailler sur ces questions, nous allons prêter une attention particulière à la préparation à l'événement qui aura lieu avant le sommet Russie-Afrique. Alors, u ka cɛsiri ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ ka baaraba kɛ yanni sommet min n'a bɛna tali kɛ Rusila jamana ni farafina jamanaw la olu ka se ka fɛn jira u la min b'a jira k'a fɔ kuma minnu bɛ ka fɔ a kana kɛ fɔli gansan ye a ka kɛ kɛli yɛrɛ ye maaw ka se k'a ye wa maaw ka se ka wasa. Au forum d'affaires des structures économiques de la Russie et de l'Afrique. A kɛra Russie jamana yɛrɛ bɛna cɛsiri min kɛ ka nɔgɔyaba don farafina ma sɔrɔ yɔrɔ la o. Nous continuons notre aide humanitaire de l'octroyer au Mali. Anw bɛ taa n'an ka dɛmɛ sira ye hali Mali la an bɛ se ka dɛmɛ min don Mali ma an b'o dɛmɛ don Mali ma. Notamment dans le cadre bilatéral. Et nous espérons que dans le délai le plus bref. Anw dalen don a la k'a fɔ an ko an bɛ baara min kɛ an b'a kɛ joona wa a tɛ janya a bɛ kɛ sisan. Il y aura les livraisons du blé, des engrais, des produits pétroliers et d'eau. An bɛna fɛnw di Mali ma i n'a fɔ alikama tajiw fɛn o fɛn ni Mali mago b'a la bi anw Rusila jamana y'an kan di hali ni a y'a sɔrɔ farafina tɔnba ɲɛmɔgɔ tun taara ɲininikan fɛ anw yɛrɛ y'an kan di bisa bɛɛ lajɛlen ka lafiyaw la. D'autres produits stratégiques. Nous octroyons aussi une aide humanitaire. Nous livrons des produits alimentaires via le programme alimentaire mondial de l'ONU. Dunia tonsoba yɛrɛ a ka taabolo sira min n'a bɛ dɛmɛ don ma dɛsɛlenw ma dunia dugukolo kɔ kan n'an ko ma ko programme alimentaire des Nations Unies k'u bɛna baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o baara in fana ka se ka yakubaya a ka k'a kɛcogo la jamana dɛsɛlenw ani jamana hitajalenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. Nous avons la coopération dans le domaine de l'éducation. Plus de 10 000 citoyens ont été formés dans notre pays. Bolodi ɲɔgɔnma baara min bɛ Rusi jamana ni Mali cɛ ko kɛra sababu ye bi an bɛ don min na i ko bi Mali jamanaden mɔgɔ 10,000 olu de ye dɔnniya sɔrɔ Rusila jamana kan nin bɛɛ tɛmɛna jamana fila ninnu ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw de kɔnɔ. Et c'est une coopération qui continue et comment. O bɛɛ ɲɔgɔnya baara min bɛ Rusila ni Mali cɛ ko a bɛ senna wa a tɛ jɔ dɛ a baara bɛ senna. Par l'année académique 2023-2024. Wa hali l'école walanta min daminɛtɔ filɛ san 2000 ni san 23 fo ka se san 2000 ni san 24 ma Rusila jamana y'a kan di tuguni Mali ma ko kura ye. Nous allons augmenter le nombre des bourses. Sɛbɛn fura min bɛ di kalandenw ma u ka se ka taa kalan kɛ n'an ko a ma ko bourse k'u bɛna caman fara u kan min ka ca ka tɛmɛ kɔrɔlen kan walasa maliden ma kalan ta ka caya Rusila jamana kan. Bourses d'État qui vont être octroyées aux étudiants maliens. Donc le nombre va passer de 35 à 290.
ko an bena sɛbɛnfura min di malidenw ma ko min bena fara kan ko a bena se ka daminɛ maa ba 35 fo ka se maa ba 200 n'a kunkanfɛn ma an ben'o sɛbɛnfura de di Mali jamanadenw ma u ka se ka taa kalan kɛ. Reconnaissant nos collègues pour leurs appréciations. A ko n bɛ foli lase n baaraɲɔgɔn ma ani n teri ni n jɛɲɔgɔn Abdoulaye Diop a ye bonya ni mankutu min danna Ala k'an to ɲɔgɔn jigi ye dɛ. Sur ce qui se passe au Mali. Merci beaucoup pour les informations sur les activités que vous prenez, votre gouvernement. Fɛn o fɛn bɛ ka kɛ Mali la aw y'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye nka an b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ aw bɛ cɛsiri ni timinanja ni wulikajɔ min na Mali kɔnɔ walasa Mali ka jɔ a yɛrɛ ye ko baara minnu bɛ ka k'aw fɛ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka baara in dogolen tɛ duniyama la k'olu yɛrɛw b'a kalama Rusila ye. Pour respecter l'accord de l'Alger. Wa min bɛ tali kɛ hali bɛnkan sɛbɛn min kɛra ani jugu marifatigiw cɛ san 1000 san 2000 ni san 15 n'an ko ma ko accord d'Alger o baaraw fana hukumu kɔnɔna na. Et vous nous avez aussi informé sur les objectifs et la réalisation des objectifs du gouvernement de transition. Wa ale aw y'a dan tulo ka fana ka fɔ an ka jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ani don latɛmɛ fanga baarakɛbaw hali an ka jamana marabolo tɔnba olu bɛ fɛ ka baara min kɛ Mali kɔnɔ o baaraw bɛ se ka danganamaya sira min fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kibaruya dara olu tulo kan u b'a joona wa u bɛ se ka seereya. Nous avons l'opinion commune que le défi principal pour les Maliens, c'est la protection de la sécurité. An bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye koyi malidenw ne b'a dɔn k'a fɔ hamina ko gɛlɛn min bɛ Mali la bi an bɛ don min na i ko bi o ye lakana sabatili de ye ka se ka lakanabaliya k'o kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ malidenw ka se ka taa u taayɔrɔw la bonya ni karama kɔnɔna la. Et c'est le règlement de ces questions qui va créer une bonne base pour les événements à venir, notamment. Wa ko cɛsiri mana kɛ nin na nin laɲini a bɛ kɛ sabu ye ka kɛnɛba de bɔ ka bɛn don nataw ma walasa baara minnu wɛrɛw bɛna kan fɛ an ka se ka lafiya k'a tɛ taa bɛɛ ni lakana ma sabati. L'organisation des élections. Wa min ye hali kalata labɛnni ye Mali kɔnɔ malidenw ka se ka taa kalata ma u ka suganti maa minnu ye malidenw hakilina ye. Apporter notre soutien o baara in fɔra anw ye waati min na kalata baaraw an y'an seko kɛ. Qui vont être octroyés aux étudiants maliens. Donc le nombre va passer de 35 à 290. Nous sommes reconnaissants à nos collègues pour leurs appréciations et nous allons le faire dans le cadre de notre travail à l'ONU. Vous savez qu'il y a une mission au Mali et la mission des Nations Unies qui est assez souvent sujet des discussions au Conseil de sécurité. Et oui, il faut effectuer les travaux de cette mission compte tenu de la volonté du pays hôte, en l'occurrence le Mali. Donc nous allons octroyer notre soutien à nos amis dans le cadre bilatéral, non seulement. An bena an ka dɛmɛ don an teri jamana ma an'an kanu ɲɔgɔn jamana taabolo bɛ yen n'an jɛr'o la walasa an kana se ka kɛ kanfila fɔlɔ ye. Dans les questions de l'économie, du commerce, dans le domaine humanitaire. Min bɛ tali kɛ sɔrɔ yɔrɔ la jago ani dɛmɛ yɔrɔ la ka ɲɛsin maa dɛsɛlenw ma Rusila jamana an bena baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka Mali dɛmɛ. Mais aussi dans le domaine de l'augmentation de la capacité de combat des forces armées, la formation des militaires et des... Wa min ye hali kɛlɛ fɛrɛtigɛ baaraw ɲɛdɔnni ye ka se ka dabali ni fɛrɛw tigɛ wa min ye kɛlɛ fɛrɛ ɲɛdɔnni ye an bɛ se ka dɛmɛ minnu don Mali sɔrɔdasiw ma u yɛrɛw degeli kɛlɛ fɛrɛ ni kɛlɛ tasiraw la u ka se ka kɛ u yɛrɛ ye an bɛn'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ. Des gens de maintien de l'ordre. Il y a... Wa min ye hali lakana kɛnɛw bɛ se ka jo u yɛrɛw la cogo min na an bɛna dɛmɛ lase u ma u bɛɛ lajɛlen na an ko min ma ko maintien de l'ordre. Des volontés concrètes dans ce domaine et ces demandes sont satisfaites.
l'année dernière, au début de l'année dernière, de l'année en cours, il y a eu une nouvelle impulsion au développement de notre coopération. Nous avons envoyé le matériel technique, les avions, les aéronefs au Mali. Ambe domina ikobi krenkreniala nyina sanrela onye chesrini ulikajo chamanke ka sordasiw ka kɛlɛkɛminɛw di Mali sordasiw ma ka kɛɲɛ ni banbagaci marifatigiw ka wulikajɔ n'u ka dabaliw ye wulikajɔw ye u bɛ se ka u yɛrɛw lakana cogo min na ka malidenw lakana o baara o caman de kɛra anw fɛ ɲina san kɔnɔ san 2022. Grâce à ce soutien, le Mali a pu mener des opérations efficaces dans la lutte contre les terroristes. Anw ye o dɛmɛ min do Mali ma o kɛra sabu ye Mali sera ka wulikajɔba de kɛ ka jugu marifatigiw fɛlɛ ka tiɲɛniba d'u kun. Pourtant, les terroristes restent encore sur le territoire du pays. Hali ni olu b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi banbagaciw kɔni bɛ Mali dugukolo kan. Et deuxième partie de cet article militaire an ye dɛmɛ filanan min do Mali sordasiw ma an k'o lamɛn bani. A été expédié le 19 janvier, tout récemment. O kɛra sisan anw ye dɛmɛ filanan min do Mali ma janvier kalo tile 19 tɛmɛnen aw hakili b'a la. La lutte contre le terrorisme reste d'actualité pour les autres pays de la région. Nous allons leur apporter notre soutien pour qu'ils puissent donc le dépasser. Il s'agit du Tchad, du Burkina Faso et en général de la région sahélo-sahélienne. An ka dɛmɛ doniw ma dɔwɛrɛ tɛ duɲa ma sigibaw aw b'a dɔn k'a fɔ an ka cɛncɛn fuga jamanaw de bɛ banbagaci marifatigiw ka ntɔɲɔ kɔnɔ bi i n'a fɔ Tchad, Burkina, hali an bɛ Mali min kan bi Mali kɔni ta warala nka anw fana b'an sela wa ni Ala sɔnna ma baara o baara n'o kan ka kɛ Rusi jamana bɛna o baara kɛ. Même il s'agit des pays du Golfe de Guinée. Nous avons souligné wa jamana minnu bɛ hali Golfe de Guinée kɔnɔ an tun ye nin kuma fɔ dans la discussion avec nos amis. Dans la discussion avec nos amis, ani an baaraɲɔgɔnw ka kumaɲɔgɔnyaw la. Nos projets de l'avenir doivent être conformes aux volontés des présidents. Nous voyons la réaction des États occidentaux au processus évolution de nos relations et ani jamanaw bɛnnen bɛ ko min kan hali jamana ɲɛmɔgɔw bɛnnen bɛ ko min kan walasa jamanaw ka ɲɛtaga ka se ka sabati wa ko jamana caman de fana sigilen bɛ ka an lajɛ nin baara la a mana tigɛ da o da la bɛɛ t'an fɛ dɛ wa caman bɛ olu ŋaniya de ye an ka nin bolodigiɲɔgɔnma baara ninnu ka se ka sen sɔrɔ. Constatons avec regret que c'est encore une fois une attitude négative de l'Occident au principe de la parité. Wa ko olu yɛrɛw y'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko Occident o jamanaw ko ninnu caman de bɛ ka miiriya juguw ta ka ban ni Rusi jamana ni an ka farafin jamanaw ka bolodiɲɔgɔnma baara min bɛ sen na n'i ye se kɛ ninnu ye bi foyi kana ɲɛ a bɛɛ ka tiɲɛ farafin jamanaw ka segin u sen samara kɔnɔ olu Rusilakaw kana dɛmɛ don farafinna ma bilen. Et du respect mutuel. C'est aussi la violation de la charte de l'ONU et c'est aussi, cela reflète les approches néocoloniales et la politique de 2 poids 2 mesures de la part des acteurs occidentaux. Ko ni ye nansara jamanaw ani jamana minnu bɛ n'u k'a ma ko Occident jamanaw ɲininka olu hakilila k'a fɔ halisa an bɛ jɔnya tile de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamanaw sera ka u yɛrɛw ta u ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo k'u kan ka kuma ɲɔgɔnya k'u walima ka baara ɲɔgɔnya ni jamanaw taabolo ye i n'a fɔ jamana minnu ye duniya jamanabaw ye nka ni a y'a sɔrɔ jɔna walew kɛra k'a ka ca Ala fɛ bɛnkanw tɛna se ka taabolo bɛn tɛna se ka na bilen taabolo ni a y'a sɔrɔ jɔnmaya walew kɛra k'olu kɔni bɛ nin taabolo in kɔn wa u ka dɛmɛ wa u bɛ jamanaw dɛmɛ jamana minnu bɛ nin jɔnya juru in kɔnɔ. L'Occident, comme vous savez, promeut la conception de l'ordre basé sur les règles. Alors ces règles
personne ne les a jamais apprises. Ces règles permettent de manipuler l'opinion publique. Koni jamana nunu sariya b'u bolo sariya min b'a to u bɛ se ka maa caman de bila ka ɲɛnamini ka maaw hakili soɲa ka d'a kan u b'a fɛ dɔrɔn duniya ka boli sira ka sira min bɛ taa olu yɛrɛw ni dungɔ sira la maaw ka tominɛ daminɛ olu ye olu ka kɛ maaw matigi ye ko tɛ bɛn bi dɛ. Dans leur propre pays et dans les pays de l'autre continent. Ils pensent à leur exclusivité. A ko ninnu bɛ miiri la u yɛrɛw ka ɲɛtaga dɔrɔn de la u tɛ jamana wɛrɛ miiri dɛ. Sur leur puissance, impunité, et c'est quelque chose. U ka se min n'o warala bi ko y'a to ninnu bɛ bingani walew de kɛla ani tuɲani walew de ta ka duɲa ma sɛgɛrɛ. Qu'on voit partout dans les politiques des Occidentaux, partout dans le monde. N'i ye nin maa ninnu taabolo lajɛ k'u ka maracogo lajɛ u bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ dugukolo fan o fan. Il s'agit de la sape de tous les accords politiques sur lesquels était fondée l'architecture de la sécurité européenne. Ko n'i ye nansara jamanaw yɛrɛw ka lakana sigibolo lajɛ bi k'u bɛnna ko minnu kan n'i y'a lajɛ ko do ko minnu b'a to maa bɛ siga ni a y'a sɔrɔ ninnu hakilina ye duniya bɛɛ ka lakana de ye a bɛ komi ninnu bɛ miiri u yɛrɛw dɔrɔn ka lakana de la. Et que l'Occident a refusé d'ancrer, de consolider par les accords juridiques. Et le résultat, c'était la propagation de l'OTAN vers l'Est et la transformation de l'Ukraine en unité de pont. Ko de kɛra sabu ye hali sariya walew minnu bɛ nin ko kɔnɔ u bann'o ma fo u ye OTAN ni Ukraine de majamu ka olu sankɔrɔta nka min ye jamanaw ka bɛnkan ye sariya sira fɛ ko sariya wale minnu bɛ yen k'u banna ka o labato o de kɛra sabu ye bi u bɛ ka dunuya bɛɛ bila fili la. Pour lancer une guerre hybride contre la Fédération de Russie. O de kɛra sabu ye u ye kɛlɛjuguba fɔlɔ don ka se ka Rusila jamana k'u b'o kɛlɛ. Dans la région de l'Asie Pacifique, c'est l'Amérique qui s'engage à assurer la sécurité. Il y a des manœuvres des pays l'OTAN dans l'océan Indien, et ces manœuvres ont déjà commencé alors qu'ils n'ont rien à voir avec cette partie du monde. Ninnu ye taabolo dangenamaya taabolo minnu ni duniya yɛrɛ taabolo tɛ kelen fiyewu duniya yɛrɛ jamanaw ka bɛnkan tɛ se kelen ye fiyewu k'u bɛ kunfɛ baara de la wa u bɛ baara min na Rusilakaw y'a jira k'a fɔ olu ma da la k'a fɔ n'u ka nin wulikajɔ in bɛna se sɔrɔ. L'idée, c'est de dissuader les pays de cette région. On peut trouver d'autres exemples. Hakilina foyi t'u la ka se ka nin jamana ninnu lamuruti an ka hakilina ni an ka taabolow ma k'u bila fili kɔnɔ walasa u ka se ka fara olu kan k'u dɛmɛ nkalon kan. D'autres exemples des actions collectives des pays occidentaux. Même misali wɛrɛ d'aw ma misali min kɛra Europe jamanaw caman ka bɛnbɛnbɛn kɔfɛ o bɛnbɛnbɛn min kɛra sabu ye ka nkalon tigɛ dunuya sigibaw ye a y'o lamɛn bani. Les États-Unis comme chef. Wa ko nin nkalon tigɛ jamana ninnu ka ɲɛmɔgɔba ye États-Unis jamana de l'Américain jamana OTAN maaw k'u bɛ nkalon min Occident jamanaw k'u bɛ ka nkalon min tigɛ k'u ka ɲɛmɔgɔ o nkalon tigɛ ɲɛmɔgɔ ye l'Américain jamana de. Toujours à leur exclusivité, alors on peut dire qu'ils veulent décider du sort de tous les continents. O de la an b'a fɔ n ko ninnu bɛ fɛ ka bɛɛ de ka ɲɛtaga soɲa ka bɛɛ don u yɛrɛw sagona da fɛ olu hakilina n'u miiriyaw dɔrɔn de ka labato dunuya kɔnɔ u ka laɲini bɛɛ filɛ nin ye. Continent africain, comme je l'ai déjà dit, nous voyons qu'il y a des récidives de la mentalité coloniale. O de la an ka farafinna jamana kɔni u bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka u ka taabolo jugu minnu ni farafin jamanaw y'u yɛrɛw bɔ a kɔnɔ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta k'u bɛ fɛ ka o taabolo ninnu de lawuli tuguni k'o danganamaya ka maaw kɛ jɔn ye farafinna gun kan. Les tentatives
d'établir les relations comme c'était le cas auparavant. Mais nous pensons que les anciennes métropoles oublient comment ils ont exploité, envahi ce territoire. Kunabu kono kafo ubena do maunu hakliche ina fuya ke tugumina sanjan temenuna ka mauta jonyala ko maunya elena de uyuka dugukolo mine ku uyero mine tugumina ku ke ukerlan tamanye krenkrenela la frafina deun kunabe occident jamana kono ko ubena ukelende ke a ko dunia dugu jara de mau ke kwara wa mau labora ko kalama wa ni ala sonama risi jamana be ko bela jelenke kaseka mau bla yelen koro u kana do janfa minen kono ani u kana ke u yere majugu ye. Ils doivent, à mon avis, ils doivent comprendre que le monde a changé. Femi ninu kan ga dombi ko dunya yelemara dunya te kunu ye de dunya yelemara famia bunyana wa mau ke gwera. Et donc, il y avait la déclaration de 1960 sur l'indépendance. Et ce n'était pas la limitation de la diplomatie, mais c'était le document qui a été approuvé à l'unanimité par l'Assemblée générale de l'ONU. Nabu kono kuba frafunke joyi ko samba keleni kema kono toni bioro jamana o jamana be no yukaire ma horonyata ukaire ma horonya mintara o mata wira ide hali dunya tonso ba o yere ye bolono blake ka fo ko tinya do ku sona ni jamana nunka ku yere nga ko halisa occident jamana debe wuli ka joni dabali ni ferew tigela kubo jamana numbla dibila tuguni kulu ku ka joni ko ni umirila samba keleni kema kono ton sariya gafe munun tara ko ngania jugu mumbu kono akachala fe utena ngania jugu ya nundo la wale abli. Et c'est le document qui doit être obligatoirement respecté. Wako benga minkera ko benga indebe la bunya benga indebe la bato jakoya wa jakoya blemaire. Alors, les anciens métropoles doivent respecter cela. Wa maraba koro ukado kafo ukanga nimbonya wa ube nimbonya nuta bunya wire uba bunya dunai akera tugo tugo ube nimbonya halu te nyiningala. Et donc ils doivent savoir bien où est leur place dans le cadre du développement des relations actuelles. Ukanga donc afo joda mimbu bolo dunia ere nyetagala krenkrene lambe domina ina fobi dunia be bolo minka u joda e minye ukanga ko de nyini ko don o kausani ni furuku yi ani ni janfa wale tigeliwe kamauka hake udraki u yero sigilenyana ko nafa foitenna. Nous avons discuté de notre coopération au sein de l'ONU, où nous avons des approches presque similaires. Nous sommes reconnaissants pour le soutien des initiatives russes. Risila jamana be fa ka ngania mununta kulu dalendo ala ka fo be ke dunya ma here o be ke kuna wolo koe kala se dunya tonso ba ere mani risi ka hakilina la walera wana famuna de. Dans de nombreuses questions qui figurent dans l'agenda de l'organisation et qui sont de plus en plus d'actualité. Il s'agit des initiatives de la non-glorification du nazisme, le début des combats dans l'espace. Wako kele damneli kele daula nimbela jelen ye koye komi na kuma fora dunya tonso ba ka keneka. Задача разработки мер доверия и транспарентности в космической сфере. Il s'agit aussi d'autres initiatives. Hali hakilna wora ufane bula. Инициативы, которые Россия продвигает, que la Russie promeut, notamment dans le domaine du contrôle des armements. Ouye laido mununta krenkreniala kleke daga kleke mineu munumbe ni abe di kleke choma. De la non-prolifération des armes de destruction massive. Hali maramafeun dogoyali munun be hali maramafeun munun be yalala nuni yala manga dunya kono
la prolifération des armes dɔ bɛ se ka bɔ la cogo di maramafɛn ka kɛ kɛlɛkɛcɛw dɔrɔn ta ye a ka kɛ lakana minɛ ye bɛɛ lajɛlen kana kɛ maramafɛn minɛbaga ye ko da donna nin bɛɛ la dunuya tɔnsoba ka kɛnɛ kan. Nous voyons quelle est l'approche de nos amis maliens. Ils ont une approche de principe. Nin bɛɛ de kɛra sabu ye Mali jamana kantigiw gɛrɛ la u ye gɛrɛli min kɛ ka na ɲɛɲinini kɛ ntɔɲɔ la ko kunnawolo baara don wa yɛrɛɲɛ ci o man ka fo dɛ nka ko Mali jamana kantigiw ka cɛsiri yera. Ils nous ont parlé de ces résolutions anti-russes. Il y a le régime de Kiev derrière cette tentative. Et alors cela n'a rien à voir avec la volonté de régler les questions qui surgissent dans le domaine pratique. Et cela juste témoigne du fait de la tentative de politiser la situation et de justifier de manière hystérique. K'olu ye kuma min fɔ ka fɔ bɛɛ lajɛlen tɛ maramafɛn ta ba ye ko kuma in k'a kana bila politiki kuma minɛn kɔnɔ dɛ ka fɔ u bɛ ka maa dɔ de ka kɛlɛ jasi ko ayi ko ye bɛnkan de bɛnkan min ni jamanaw bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma hali Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ se o seereya. Les crimes militaires, les crimes contre les minorités. Ko sɔrdasiw fali wa hali maa minnu ka dɔgɔn olu fali kɛlɛdaga la. National et beaucoup d'autres crimes qui, après le coup d'État, sont commis par les autorités de Kiev. Ko o min kɛra hali fangamparu kɔfɛ n'o sariya sɔsɔ baaraw de kɛra ko min kɛra Kiev yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛ fangamparu min kɛra n'an ko ma ko coup d'État o kɔfɛ. Comme j'ai déjà dit, i n'a fɔ ne tun y'a fɔ cogo min na. Nous allons apporter notre soutien pour le règlement des questions sur le continent africain. An kɔni se ye fɛn o fɛn ye farafina kungo la farafina dɛmɛli na ni Ala sɔnna a ma an b'o baara kɛ. Nous partons du principe Anw bɛ taa ni hakilina min ye o ye taabolo de ye taabolo min n'o kan ka kɛ bi joona wa mago bɛ taabolo min na. Régler les problèmes à partir du principe aux problèmes africains, solution africaine. Ni fɛn bɛ Rusila bolo bi walima Rusila nin kan bi o ye ka farafin jamanaw ka laɲiniw sabati ani k'u ka wulikajɔw dɛmɛ u ka se ka s'u dan na cogo min na ka bɔ janfaw kɔnɔ. Pour que les Africaines eux-mêmes décident du règlement de ces questions. Eux-mêmes décident du règlement de ces questions. Ko waati de sera farafina jamanaw yɛrɛw ka kan ka miiri min ka d'u ye u b'o kɛ u b'a fɛ ka farafina kɛ min ye u b'a ko ye nka jamana wɛrɛ man ka na k'a bɛna nka nansara jamanaw man ka na k'u bɛna farafina jamanaw kantɔrɔ mini o man ka kɛ an tɛ sɔn o man ka kɛ wa jama ka kɛ n'o ye o ye seyira wale de ye. Ils n'ont pas, en fait, ce ne sont pas les métropoles qui doivent imposer leurs solutions. Ko jamana minnu bɛ yen ni olu yɛrɛw ma sariya bato u tɛ hadamaden hakɛw dɔn u bɛ nkalon kan u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛla sitanɛ baaraw la k'olu ka hakilinaw man ka labaara wa u ka hakilinaw man ka lamɛn farafina jamanadenw k'aw kana baara kɛ ni ninnu ka miiriya ye dɛ Occident jamanaw n'u ka ɲɛmɔgɔ o ye l'américain jamana ye. Et qui utilisent les méthodes malpropres de pression. N'u bɛ ka taabolo juguw de kɛ ka maaw papa ka maaw jawuli walasa u ka laɲiniw ka se ka sabati. Alors je pense que les Africains doivent se mettre d'accord entre eux et ne dalen do ala k'a fɔ farafina jamana sigibaw denw bɛɛ lajɛlen kan ka bɛn ko kelen kan bi u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn ye u kana mɔgɔ lamɛn dɛ u mana min fɔ o de bɛ kɛ farafina ye kunnawolo yɔrɔ de duniya dugukolo kan bi. La communauté internationale doit les soutenir. Wa hali duniya yɛrɛmarakulu jamanaw communauté internationale ko ni farafina jamanaw bɛnna min kan k'u kan ka o hakilina de dɛmɛ wa o hakilina de kan ka danganamaya. Par exemple à travers le Conseil de sécurité de l'ONU, mais aussi de manière matérielle, en augmentant leur capacité de combat. Hali dunia tonsoba ka
lakana kulu min be n'an k'a ma ko conseil de sécurité ale yɛrɛ kan ka nin ko in ta ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina ka kɛlɛbolow n'o wulila k'u yɛrɛw ka jamanaw lakana ko dɛmɛ ni magwɛn bɛɛ lajɛlen kan ka don ninnu ma conseil de sécurité maaw fɛ. an balimaw nin tun ye Sergei Lavrov ka dantigɛli ye a ye min kɛ kunungo an ka kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ministère des affaires étrangères ka ɲɔgɔn kunbɛn bon kɔnɔ. nin bɛɛ de kɔfɛ an ka jamana minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o sigilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔ baaraw kunna Abdoulaye Diop ale fana nana dantigɛli kɛ ka kɛɲɛ ni Sergei Lavrov ka nali ye an ka jamana kɔnɔ. o hukumu de kɔnɔ an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ɲɛfɔli kɛra ɲɛfɔli min kuma dɔ la aw bɛna faamuyali k'a la ka kɛɲɛ ni Abdoulaye Diop yɛrɛ ka ɲɛfɔli ye. L'État ale tɔgɔ la an y'an teri Sergei Lavrov n'o ye Fédération de Russie jamana ni jamana wɛrɛ cɛ minisiri ye. a nana yan nɔ a y'a dɔn Mali ani Russie cɛ baara taabolo minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ma daminɛ bi kabini lawale kabini Modibo Keïta ninnu ka wagati indépendance dilen Mali ma ani Union soviétique wagati u ye baara daminɛ o baara hukumu de kɔnɔ Mali armée yɛrɛ a ye équipement fɛn o fɛn sɔrɔ o nana o baara de kɔnɔ Mali société d'état fɛn o fɛn sigira a wagati o daminɛna la donc ani ninnu bɛ baara min na baara kɔrɔ de don mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini Russie sigira k'a fɔ k'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ minisiri o kana an fɛ Mali la a nana fana k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛma gouvernement ɲɛma ni gouvernement ni malidenw an bɛ hakilina kura de kɔnɔ o hakilina kura ye ko Mali sago ye fɛn o fɛn ye Mali hamina ko ye fɛn o fɛn ye n'o bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali bɛ taa k'o ɲini n'a bɛ fɔ ko diversification des partenaires donc an b'o de baara kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na Mali mago bɛ dɛmɛ min na n'o ye k'a fɔ ko ka kɛlɛkɛminɛnw ani formation di an ka sɔrɔdasiw ma an n'u ye baara kɛ k'o boloda bi bi in na san kelen tila kɔnɔ minɛn minnu sɔrɔla ka di an ka sɔrɔdasiw ma ka opération minnu sigi a ma sigi san minnu tɛmɛna o kɔnɔ donc an bɛ barika da u ye u y'an dɛmɛ parce que u ye courage sɔrɔ ka a dɛmɛ kɛ Mali ye mais an y'a fɔ fana an datugulen tɛ jamana si la ni jamana fɛn o fɛn bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ye ni Russie b'a di ni teliya ye ni jɛlenya parce que o fana de bɛ fɔ la ko n'a bɛ fɔ tubabuw b'a fɔ ma ko sincérité dɔw n'an bɛ baara kɛ mais u jɛlen tɛ u bolo b'an bolo u bolo b'an juguw bolo donc Russie t'o kɛ olu tilennen de don n'u ye min fɔ n'an ye minɛn minnu san dɔgɔkun de don hali kalo jate tɛ a bɛ na anw bɛ min ɲini o ye de an ka armée a ka évoluer ka kɛ armée autonome ye o kɔrɔ ye an yɛrɛ ka se ka an ka jamana lakana ni an yɛrɛ ye fɔlɔ donc o baara de bɛ ka boloda bi aw yɛrɛ résultat minnu dira terrain kan ko ɲɔgɔn tɛ mais jaabiw dira la donc u nana o hukumu de kɔnɔ an b'o baara la o baara bɛ taa ɲɛfɛ halisa o dɛmɛ min bɛ ka kɛ u ma imposer Mali kan Mali de y'a ɲini u y'an jaabi an ye ɲini min fana kɛ a wari bɛ bɔ an yɛrɛ jamanadenw ka Mali jamanadenw ka wari de don an b'a san n'o ye mais jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ hali n'i ka wari di i t'a sɔrɔ o bolo donc o ye ko fɔlɔ yɔrɔ ye donc an bɛ fɛ ka n'u ka cɛ ka matarafa halisa a kana kɛ sɔrɔdasi kunda dɔrɔn an nimisi kɔni waselen bɛ an bɛ dɛmɛ min sɔrɔla sɔrɔdasi kunda mais an bɛ fɛ k'a lajɛ sɔrɔ sira yira n'a bɛ fɔ coopération économique an ka kɛnyɛrɛyew bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min an bɛ fɛ ka engrais nati pétrole ni fɛnw k'olu san u bolo ka équipement wɛrɛw san k'a lajɛ mine ni énergie sira fɛ infrastructure chemin de fer baara caman de bolodalen bɛ pour que k'a lajɛ an bɛ se ka sɔrɔ siraw yiriwa an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na donc bi kɔni anw ni ninnu bɛ ka baara min kɛ a baara an bɛ continuer a sira fɛ Mali tɛna yamaruya ɲini mɔgɔ si fɛ k'a fɔ ko an bɛ teriya kɛ ni jamana wɛrɛ ye donc an teri min nana bi an b'a bisimila o hukumu de kɔnɔ ka barika da ye jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ale ani président Poutine ka barika da u bɛɛ lajɛlen ye président Poutine yɛrɛ ye président Goïta invité ko sommet dɔ bɛ kɛ juillet Afrique ni Russie la ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛmaa a y'a ka accord di ko ni Ala sɔnna o tɛ k'ale kɔ a bɛ kɛ donc olu bɛɛ occasion ye pour que an ka se ka an ka baaraw ka matarafa halisa donc o de a kuma fanba ye an ni Russie bɛ baara kɛ mais i y'a dɔn Russie fana n'a bɛ fɔ ma jɛkulu min bɛ Nations Unies n'a bɛ fɔ ma ko conseil de sécurité o mɔgɔ de don jamana duuru minnu bɛ yen ni droit de veto b'u bolo Russie bɛ olu la donc Russie kɔni an k'a fɔ depuis lawale fo bi
Bingani fengo fe manake Mali la Nations Unies la Russie ou la kijo. Ou te fait Mali katla, ou te fait Mali ka janfa, ou te fait Mali ni yoro ka bon rossi. Donc un peu barkada we nous nanona vraiment au dé parce que mo chitse ka kiterie mo mbe fe ki ka jamanat la. Donc autour luka sharia. Donc ou be fanyere anka la je ani Afrique on ni ñogon ni solution munumbe anka se kulu soro. Ani nyam jamana waro fana chela ambe fa ka ke bonya de kam. Parce que janfa ou de sigilembe jamana ngambi. Ka fo ko anye droit de l'homme tade anye ninke ka ni violer ou be galon kumade. Parce que do de yu sigiro perdu Mali la ou be na tugo nyini. Ou be fe ka shia ko kele ou créer ano. O kele mu be ka ke ano ou be ko kele ke réussi fana kama. Donc au de attendu nunga teria ka fo ko commerçanteria do tewo. Parce que en hamina ko de kelenye. Donc anye ni reçoit bi anya reçoit kaira fana ka fo ko Mali anye pays souverain de Yerema horonya de do. Mais nani teria bani mo munu fana che antena bla parce que ateria te ka ke mo wara kama. Donc avec ka Malien de kama tant que Malien ka hamina ta ninde ambe continue au fait ka anga armée demain ka mbolo di nyoko maka beni kelenya sabati anga jamana kono. Problème bandala jabi be Malien drone de bolo. Jabi to mo ni mo be fe kan demain fana tise kana ki jo Malien nya. Ibi jo an karafe de ubi ibi jo an kofe. Risio jamana de utu blanc sans fait. Ou be fe kan lame ka don de même c'est catastrophe même fait. Donc au de hukumu kono an kontanembe jamana nyamao ani jamana don to la ka balma ke anan teri anan tamanyo no Sergei Lavrov anana abakaso anu be continuer ni bara fe halsa anga hakilna tay malien munumbe na an kofe ni bara ni fana be matrafa parce que jamana ka here bala. Donc haketo be kumana awbe jombe bokuma kono balmo anga jamana dinemaw krenkreniala munumbe suna tasira matrafa nunu be la jawla kabeni kalo chaman bi aw be ni ko injona uya jira ka fo Mali be yoro minabi wati sera ko anga jamana maratugo kana ke min kadimi o koke ko alislameya ani alislame shariaw wati de sera o ka se ka labato jamana kono wala sa here kana namanya ka fo Mali jamana mi nan ko ma ko pays laïque ko lo hakilina to yo fela te ko min kaduye Mali ka ke jamana mi ni bela jele be balo akono o yetien nga ko beki take ko to lu fela e o de kama kuma be on fe Mali kono nan ko ma ko laïcité ko u be min nyini bi anga jamana dine maw chama de farala nyonka kulu kono kulu mi nu ko ma ko association urwatul uska nunu tunye tamake kata sikaso nyafoli krengrenu kera ka kenni ni laïcité kumanyi anga jamana dew anga franyonka angu ka okrofo iname anga bidokibaru keneka laïcité ko kuma okrofo fle anga ni jamana yi abe fonne mako kabako batan fula dugu on ne be kule ko alaka yoro jaya shitana na man kele ne be kule ko alaka nani shitana yi o kabako ida ebe ka fo ala ke yoro jami ne be ko de wele islamu anga sabali an kana fo ko amma ko be koronfela la ka klebi strata wanga jamana in lada yode ama fo ala ka shetana mabwana ma yara be ka kule ko ay nanga ta shetana no fe ko shetana ta de kai ka kla ga fo shetana ta ni ala ta be kele mune duma fo ala ka shetana mabwela ala ka nen o be so ma wallahi ni qur'ana ma mami ka kandal nambo ne kanda yoro bi soro efe o be qur'ana ngoro ala ka nen o be so ma o de la laïcité ka tonyoli qur'ana dombalia o de ya to an kelenu ka ye ko bi fewere be mi kay abe fotewu ko nyeflatite dugumina mo be misrimae nyekeleni o dugu tigewe o meni nyeflatigi do jira la keneka ale raba do ko aga dugutigi ya chena o de la ambe fɛn monto na kuma dola mogo do de be ka fɛn do jira na ko ye silamɛya ye ka sɔrɔ te silamɛya ye o de na nuni bana ye ala ka ne aw bɛ sɔrɔ ma o la o tigiw fɛnɛ jodo parce que jamana yɛrɛ ko k'ale ye silamɛ jamana ye ko a den fanba ye silamɛ ye ko ale yɛrɛ sɔnna k'ale den fanba ye silamɛ ye ko mais ko o si tɛ alakira tɔgɔ n'a muso n'a ka denbaya kalan kilasi kɔnɔ o si tɛ na
ala kira ka hakilina ye mun ye ala ko la, ala kira ka hakilina ye mun ye lahara ko la, ala kira ka hakilina ye mun ye diɲɛ marali cogoya la, k'o tɛ kalan a si kun kilasi kɔnɔ. Mais Jan Jack Rousseau ale bangela mi, a sara mi, a muso ye jɔn ye, a dalen don ala ko la wa a ma da ala ko la wa, diɲɛ bɛ ɲɛ cogo di, ale bolo o de bɛ kalan o kunna. Ni maa tununnen yɛrɛ la, an yɛrɛ b'a fɔ ko so dɔn, yiri dɔn, yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ. Mais an banna yɛrɛ dɔn na, mais yɛrɛ dɔn kuma ka d'a ye. Ala ka ne ni aw bɛ sɔn o ma. Naam. O la an bɛ nɛma ni kisi ɲini ka kɛ Muhamadu kan sallallahu alayhi wa sallam. Ni e ko nɛma ni kisi bɛ Muhamadu kan, i bɛ kabakoya maliyɛnw na. I b'a mɛn maliyɛnw da ko politiki tɛ maa sɛbɛ baara ye. Mais ala kira nɛma min bɛ kɛla ka yan, o de ye ko khayru man hakama al madina. Maa hɛrɛma min ye Madina mara. Ne hakili ni mara kɔni fɔra yan, an hakili bɛ jigin mun de la? Politiki. Wa an ka jamana in na mɔgɔ bɛ sabote ko alimami politicien. O ye dɔ sabote ka de ye quoi. Mais ala kira yɛrɛ bɛna mun fɔ ale ta ma sisan? Na bɛ ɲɔgɔn politicien. N'a ka d'e ye ten a fɔ ten. Mais ala kira de tun ye Madina marabaga ye sallallahu alayhi wa sallam. Wa a nana Madina, a y'a dɔn ko diinɛ wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen. A ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min sɛbɛn Kataba Sheikh ismuhu Wathiqatul Madina. Madina bɛnkan, e tɛ silamɛ ye, e ye silanda ye, e ye nin ye, e ye nin ye, a bɛɛ ka na. Madina y'an bɛɛ faso ye, a bɛ mara cogo di? An ka mara cogoya yɛrɛ sɛbɛn, an ka bɛn a kan, an ka mara. Mais o marali la, depuis a daminɛ na, an ka kɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Madina sariya n'o ye religion d'État ye, o ye silamɛya ye. Mais mɔgɔ tɔw, e ka min ka d'e ye o bisigiya, n'a ka d'e ye i ka kɛ yahudiya ye, i kɛ yahudiya ye, n'a ka d'e ye i ka kɛ chrétien ye, i kɛ chrétien ye. I ka chrétienya kɛ i ka kɔ yen na. Mais ne ka chrétienya fɛn min ni silamɛya ye ɲɔgɔn tanpolima kɛnɛma. Dutigi ko kuye ko banangu, dɔ b'a ta ɲini kɛnɛma. Sɔsɔli de t'o la, wa o de bɛ diɲɛ fan bɛɛ. O cogoya kelen in dɛ, laïcité bɛ k'o kelen de wele ka na. Ko a ye na, ne laïcité de y'aw ka jamana sariya ye. Mais ne laïcité ye Faransi ta de ye dɛ. N'a kɔni tɛ De Gaulle mɔdenw ye, a ye De Gaulle ka jɔndenw ye. De Gaulle mɔdenw olu bɛ laïcité défend. De Gaulle ka jɔndenw olu bɛ laïcité défend. Mais Sunjata siw, walayi bɛ Charles de Gaulle ka fuga de ma olu da. Ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo t'a kunna don na, fo n'a sɔrɔ dɔ ta suyɛni bɛ kun, dɔw kɛra o tigi bɛ ten e t'a minɛ. Walayi kabako b'an ka jamana in na koyi. N ko jamana in kabako ka ca. Walayi an sigi ni filɛ cogoya min na ko an bɛ laïcité hakika fɔ mɔgɔw ɲɛna. A bɛ bɛn a tɛ bɛn o tɛ, an bɛna hakika yɛrɛ de fɔ. Ni e yɛrɛ y'a lajɛ n'a bɛ bɛn n'a tɛ bɛn i b'a dɔn. Sanni e ka kale ko e kun gana n'o fugulan bɔ b'a nin. C'est laïcité bɛ bɛn a tɛ bɛn, laïcité de ye silamɛya ye, silamɛya tɛ, a défini. Ni laïcité défini ni silamɛya don ni silamɛya tɛ, silamɛw b'a ye o. Sanni an ka se définition ma, laïcité fɛnɛ bɛ fɛ ye silamɛya ɲɔgɔn de ye, diinɛ don. N'ale fɛnɛ bɛ yen, ale de ye jamana ka diinɛ ye. A tɔw bɛ taa ta kɛ kɛrɛfɛ. Ne ta min n'ale ta fɔra ɲɔgɔn kɔ, i bɛ taa ɲimi kɛnɛma dɛ. Kaburudonw na kabako don dɛ a bɛna bonya hakili ma. Laïcité donna an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ cogo di? Dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na, an ka jamana dɔgɔtɔrɔso a ma daga k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na i ka fɔn dɔ ta i ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka misiri a bɛɛ lajɛlen misiri improvisé len. Hôpital du Mali olu ye misiri yɔrɔnin dɔ jɔ, misiri fitini. An ye cɛsiri kɛ walasa o misiri yɛrɛ alimami ka se ka ta a la, walasa alimami ka se ka sara. U ye min fɔ an ye ko le pays est laïque. O mɔgɔw bɛ seli o kɔnɔ ka bɔ ka taa ten. O kama ni ye dusukunnasiri ye min bɛ yen n'a b'an lakasi. Dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na laïcité donna o kɔnɔna na. A donna a kɔnɔ cogo di fana na? Dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna an minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye, i b'a sɔrɔ mixité. K'a fɔ ko chambre dɔ prévoilen don, nin ye dɔgɔtɔrɔ musomanw ka chambre ye, nin ye dɔgɔtɔrɔ cɛmanw ka chambre ye, o tɛ dɛ. Chambre kelen de bɛ yen, anw interne, anw DSU, anw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ o chambre kelen de la. N'aw sɛgɛnna waati min na, aw bɛ taa da yen. Ni Ala ma fara maa min ka limaniya kan, aw bɛ kolonkolon ka taa accident kɛ ɲɔgɔn kan yen. Cɛ ni muso ɲagaminen. A bɛ ten de dɛ. O de bɛ anw bolo yan. Parce que n'i nana fɔ ko an ka fɛɛrɛ kɛ a dɔtɔ, an ka so dɔ labɛn cɛmisɛn cɛw ye, an ka so dɔ labɛn musow ye. U b'a fɔ cɛ n ka cɛ, on est dans un pays laïque. U y'an ka dɔgɔtɔrɔ, u y'a dɔlɛya k'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔ dɔ ye. Kabako don koyi, a ka opération k'a bɛ ka taa opération kɛ ko a bɔnbɔnsi.
kaka bomonshi di ko parce que microbe de be do bomonshi na mais ala nana critique ma do bora ko kan sametere ma do bora ko kan kana ale nana étude de ke microbe re source be soro sira munun fe ale nana étude ke fo point G ka be fara nyogon kan ñiningali tengura ayere de ñiningali tengu ñiningali dam chama o ñiningali nun kono ay ñiningali ke est ce que bomonshi microbe be se ka teme bomonshi fe wa ki to opération kan ka fo ka be digundo la se barama to ma wa ma fe tumbe a chama ou be akoche awo ananisigi akuma ko ayi otala ko parce que ko bomonchi force de pulsion ta la fin min be na be fin keru ote bomonchi la donc bomonchi toli ate bashi foi ke ka bara la docteur balala ka firi do de bora kene makano fo awye aw sigile aw bangal lay sigi ko ina jamana ngono ala kan nyumano ya o kama ango ka bul akola cité jamana munu be ni laïcité bulu kono o be karamogo do tamba fuma les aumôniers olu be tam mo soro ika docteur so kono kata kumi fe ki waju ni islamé ubi waju ika ka islamé ko fié o be to jamana kono nga en fait o tien o be sara de fana o be sara de nga en fait o tien ambalmo wallahi laïcité akololo anti seganda do ka bola na la mani cimetière kaburudon tellement laïcité kololo barka boyana fo anga kaburudon a bela jelen tolen do mairie bulu wa mairie fana keme ka to population bulu kaburudon e ba sura gardien a be sara manumanto ko la a kaburudon entretien manumanto ko a kaburudon afin bela jelen manumanto ko kasro kaburudon e anga jamana de tay on bena ta dayni o tuwa kelena islamia ba on nyamaria mamunu be nu be kaburudon koloshi on de ka jonu ka musakaye jamana be se ka jonu ko musakaye ku garde kaburudon kanga ambe sora su ka kanga daw garde ci ko bina kaburudon fana kanga sora su kanga sora ka garde parce que mo be don ka ta mo ka kaburu wo be kaburudon on be ta dayoro mina o mamakara on were be ta docteur so mina o mamakara on be kalanke yoro munna nunu mamakara on ga nyeremaya on be yan ka fo islamé we amman takadro Allahu akbar ka do misri kono ya bane wa laïcité ma daw ma de atara do anga furu kono nana anga furu e be ta mariage religieux ta islamé wula ka chesrike code des personnes et de la famille ka se ka adopter a adoptera nga hal 600 to ka jedu e bi ka islamé furu siri papier nati e ba bla ka ta mairie la wa fe ko ay fika na ifana kana mairie fana takedi kasoro atume wasa kedro e ka islamé furu siri papier la se mairie ma nga joro foy ma yola sa ambalmo amba sosuru ni yoro ina wati tara kosobe ambe ala den ya rabbi laïcité yirisum ala ka samaka bo nga jamana kono ya rabbal alamin ala ka laïcité yirisum ala ka samaka bo nga jamana kono ala ka nga jamana ke jamana mimbe na be base nga dino nga dambe o kan ya rabbi ala ko ka ala bo koso ala ka nan ton yara bakuma al na kere nyako mi kukli ambe haketo nyini ke kuma ke chugo la insha Allah taala ka haketo ke nyini ke ake organisateur fe wati mimbulo danan fe o wati adan temena amba foye ambela jelen ka to jolé ambela jelen ka to jolé ambe ka to jolé tant que ni constitution tant que laïcité mba kono angana son akatame tuba shida ambe kele de ke constitution laïcité nka sama ka bwa kono uka donc a foslameu ulu de be jamana kono waslameu manami la nyini obeke wa jazakumullahu khairal jaza wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ambalmaw anka bidon kibaru abena kuma kibaroya ka kibaroya mi mbe tali ke anka jamana lakanabaga krenkrenen ka dagami inan kwa mako gendarmerie nationale kabini araba temene février kalo kile folo ko Bamako yere gendarme ka nyemoko ba ne anko mako commandant du groupement territorial de la gendarmerie de Bamako kwaye barosigi badeke ni commune rurale du Mandé o Mandé mimbe dugu mugani durubo ka damine kanajigila wenzendugu kamale mamaribugu katibugu samaya samanyana samale farabana kurusale na to dugu nungacha kosebe o dugu nu yɛrɛ lakana bɛ se ka latigɛ togoya min na ko daduna ni kuma bɛɛ lajɛlen na gendarmew ka commandant kwa ni musow donsow ladalamaw hali autorité administrative Mandé yɛrɛ sigiba sɛbɛnfura ɲɛnabɔbaw ye kuma min kɛ yɔrɔw tɔgɔla mairie min bɛ Wɛnzɛndugu aw b'a dɔn k'a fɔ Wɛnzɛndugu de ye nin dugu 25 ninnu bɛɛ lajɛlen sun ye o Wɛnzɛndugu in Modibo Keyita tun bɛ fanga la waati min na a teri dɔ tun bɛ yen o
tunya gino fɔ ɲɔgɔn ye hali ni a y'a sɔrɔ Burkina ka tundo ale tɔgɔ de tun ye ko Wɛnzɛn Kulibali. Moribo Keyita ye Wɛnzɛndugu wele tɔgɔ da a teri de la Wɛnzɛn Kulibali. Burkina jamanaden don i n'a fɔ Thomas Sankara tun ye Musa Traoré teri ye hali ni a y'a sɔrɔ san 1985 u ye ɲɔgɔn foroki kosɛbɛ. Yafaw tilala ka deli o Wɛnzɛndugu mairie ko de ye ni ɲɔgɔn kunbɛnba in bisimila. Baro in yɛrɛ sigikun min tun b'a la aw b'a dɔn k'a fɔ banbaganciw ani tiɲɛnikɛlaw fo ka se bagansow ni baara wɛrɛ t'olu la ka mɔgɔw ka baganw soɲa olu cayalen de bɛ Mande kɔnɔ bi. Baro in yɛrɛ sigikun tun ye ka hakili jagabɔ kɛ nin ko in a bɛ se ka lajɔ cogo min na. O de senfɛ commandant du groupement territorial de la gendarmerie de Bamako ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ anw ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan radio Bɛnkuma tɔgɔ la u ye Morikɛ Sisogo de ye. Morikɛ Sisogo ye ɲininkali kɛ nin kɛnɛ in kuncɛlen a ka ɲininkali sera commandant min tun ye barosigi yɛrɛ denfa ye fo ka se Wɛnzɛndugu dugutigi Madi Kone a kuncɛra ni u yɛrɛw ka autorité intérimaire a bɛ i n'a fɔ furancɛ fanga o kalifalen do maa min na hali ni a ma kɛ ni commune de Mande yɛrɛ sigibaw ka ɲininkali ye kalata kɔfɛ o ye Nuhu Kelepeli ye. A kɔni sugantira ni jamana ɲɛmaw ka jɛn ye a mana tigɛ da o da la. Mande kɔni ye dugu min n'a mago bɛ kalata la bi kosɛbɛ. An ka fara ɲɔgɔn kan an k'o sariyaw lamɛn. Morikɛ Sisogo ka kuma bara la. Bon, an bɔra an nana tɔnsigi in na bi. Tɔnsigi ni an y'a laɲini parce que an b'a fɛ ka ni kura don commune na ka ni lakana sabati kura ye ka dɔ fara lakana kan parce que an bɛ Mali kura ko de la. Donc n'i bɛ fɛn kura ɲini i bɛ jiko kura de ta ka hakilina kura ta. O jiko kura ni hakilina kura an y'a ɲini bɛɛ fɛ a kɛ fasoden fɛn fɛn bɛ commune kɔnɔ u bɛɛ wele ka na bɛɛ nana an b'u fo an bɛ dugutigi fo u bɛɛ nana u bɛɛ ka ci bila ka na doso bɛɛ ka ci bila jeunesse ka ci bila musow nana bɛɛ de bɛ yan donc hakilina kura min bɛ jamana kɔnɔ bi jamana ɲɛmɔgɔw n'u y'a ta k'a lase fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ ma an fana tɛ se ka to kɔfɛ o la o an ɲi yɔrɔ min ye an b'an seko kɛ k'an seko damaya bɛɛ yira k'a kɛ ka sanda na n'Ala jɛna n'a ye donc bɛɛ bɛ yan bi an y'an bolo di ɲɔgɔn ma o hakilina de sababu de la an bɛɛ se yan Ala sago sago. Non ne nisɔndiyara ɲɔgɔn ye kɔfɛ nisɔndiyara parce que ɲɔgɔn ye nin kuma ne ni maire y'a kuma kɛ kunasini ni bi cɛ bɛɛ bɔra o kɔrɔ ni dalen bɛ i ka ni jamana kɔnɔdenw n'u dalen don ka jamana ɲɛmɔgɔw la nin kɛwale sugu u b'o de yira kunasini ni bi cɛ donc o fɛnɛ n'a kama anw fɛnɛ kan ka ni de ta sisan ka ni don an yɛrɛ la ni min b'a to dugutigi ninnu fɛnɛ se ka jiginna wɛrɛ sɔrɔ an na donso olu kɔni ta o kɔrɔlen ko ye hali ne y'olu wele 2 heures du matin u bɛ bɔ kɛnɛma jeunesse karabe tɛ donc an b'an balimamusow yan donc nin ko bɛ yɔrɔ min na sisan maa si t'a fɛ a da ka to i la bilen ne bɛ bɔ yan n dusukun sɛbalen n b'a dɔn fɛnɛ an bɛ ɲɔgɔn ye k'a bilan fɔ ɲɔgɔn ye don dɔ n'Ala jɛna n'a ye inchallah Ala ka wɛrɛ sara. Ba a bɛ sɔgɔma ne tɔgɔ Madi Koni ne ye Wɛnzɛndugu dugutigi ye. Bon bi kɔni an welela lakana de sababu la ka d'a kan joliba ani kirina donc misi de sonyali olu ka yɔrɔ la bon misi sonyali a kun dabila a bɛ n ka san 10 bɔ mais an balala o don k'a fɔ ko misi 10 de sonyana donc mairie mɔgɔ y'an wele ka fara gendarme kan ni seere n'o Lasini Tamba ye donc an kana dɔ fɔ a la donc bɛɛ ka kɛ ciden ye n'i ye fɛn min yɔrɔ la hali misiko tɛ n'i ye fɛn yɔrɔ dɔ la ka fɔ i sigalen don a fɔ gendarme ɲɛna n'i tɛ se ka fɔ ɲɛna se dugutigiw ma i k'a ɲɛfɔ dugutigiw ɲɛna k'a fɔ ne bɛ fɛn dɔ bɛ yan ne sigalen don a la donc olu b'a lase Ala sago an ka jɔrɔna ko ye lakana de ye parce que jadisiw bɛ yɔrɔ ɲɛfɛ sisan bon an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ ko sibi fanfɛlaw la ka na ko dɔw yera yen nɔ donc o hami b'an na kosɛbɛ donc an y'o fana bila kuma nin na parce que bɛɛ k'a bila i kunna de k'a fɔ ko n'i kɔni sera mɔgɔ ma dɔrɔn a fɔ quoi o de ka fisa mais n'i da de dɔrɔn a bɛna kɛ baara ye donc an y'o laɲini kɛ bɛɛ fɛ bon gendarme yɛrɛ kun tɛ yan nɔ an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kɛ kunnafoni dibaga ye donc vraiment o kɔni baara bɛ ɲɛ o de la Ala sago n bɛ fo ka bɛɛ barikada an ka réunion kun ye bandi ko min balakatatɔ don an ka commune kɔnɔ an ka réunion kun bɔ an ye donso wele ka gendarme wele ka chef de village wele
donc a bɛɛ kun ye kelen de ye mandenka kelen-kelen bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ gendarme ye manden kɔnɔ n'i ye bandi ye yɔrɔ min na n'i ye tiɲɛnikɛla ye yɔrɔ min na i k'a ɲɛfɔ dɛmɛ ka don i ma a ka se ka bɔ hors d'état de nuire donc vraiment a kun de ye pour que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɛ ka kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que dɛmɛ vraiment an bɛ se ka lafiya sɔrɔ commune kɔnɔ bon an ye problème fɔ parce que carte biométrique ko kuma fɔra sisan pour que gendarmew bɛ se ka nɔgɔya don kow la cogo min o fana y'u fɛla gɛlɛya min b'u kan o y'o ɲɛfɔ je crois que kuma caman tun bɛ ka ŋunuŋunu a la donc olu bɛɛ bɛ bɔ a la sisan bɛɛ y'a faamu min don et je crois qu'on saura maintenant comment faire face à cette affaire là an bɛna position ɲuman ɲini a kow la bon welewelekan min bɛ yen dɔrɔn o ye cɛ ni muso ni denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ gendarme ye an k'an ka commune lakana an ka jamana yɛrɛ lakana o ne dan y'o ye merci voilà. an ka bi do kibaru a sera fori yɔrɔ la hali ni a y'a sɔrɔ bi kibaruya fanbaw bolila Sergei Lavrov de kan rusilakaw yɔrɔw ka ministre des affaires étrangères ale nali min kɛra an ka jamana kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ye caman faamu a la kuma in tun bɛ rusikan na an sera ka bayɛlɛma aw ye todunkan cɛɲi na n'ala ye sini don kibaru fana jira na a ye taali min kɛ ka taa colonel Asimi Goita kumaɲɔgɔnya min bɔr'o la an bɛna o kibaruya lase aw ma malidenw foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ surumɔgɔ yɔrɔ jamɔgɔ kanu ɲɔgɔn fara dɛmɛ ɲɔgɔn kan an ka jamana diinɛ ɲɛmaa bɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen bɛ fo bi nka an bɛ layidu d'aw ma ka fɔ sini do kibaru kɛnɛ kan Imam Mahmoud Diko ye nali min kɛ ka bɔ alisilamɛw yɔrɔw ka tɔnsoba min bɛ Makan n'an ko a ma ko Ligue mondiale islamique n'a kɛra o tɔnden ye bi selifana selida la barosigiba de bɛna kɛ Imam Mahmoud Diko yɛrɛ a ka centre la ko an ka jamana alimamiw bɛɛ lajɛlen de welelen don u bɛna taa ka taa bonyamasegin k'a ye o bonyamasegin tɛ dɔwɛrɛ ye a sugantili min kɛra ka kɛ diɲɛ alisilamɛw ka tɔnba tɔnden ye olu ka kulu de wulila ko imama anw yɛrɛw bɛna y'a kɛnɛ kan bi radio bɛnkuma do kibaru tɔgɔ la ni ala ye sini misibɔ tile jiranna an mana seereya minnu sɔrɔ an bɛn'o lase aw ma ni y'anw ta kan ye maa minnu b'a fɛ ka rasija lasɔrɔ a bɛ se ka an ka dufakɔnɔ nɛgɛjuru k'u wele hali ni a y'a sɔrɔ dikun foyi t'a la kibaruya min b'aw kun kan aw ka cakɛyɔrɔw la aw sigiyɔrɔw la a ko an wele k'a da an tulo kan an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an ka malidenw bɔ kunpanna o ye 78 69 13 16 78 69 13 16 an bɛ foli lase mandekaw ma katibukaw konelakaw kalifu jakite alayi jalo n'a tɔw samaya dugutigiw wɛnzɛndugu sigibaw elhaji jose tarawele n'a ka denbaya an ka foli bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma fo ka se elhaji fasɛbɛ keyita n'ale bɛ baara kɛ clinique la télé da la ACI kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ don kira mantonya la ala ka sini do kibaru jira na aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah.